Sɔgɔmadon jɛmukan kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu sigilen n'aw ka jabaraninso mandi kɔrɔ ni sanga in kɔrɔla la ni o de ye Sherifila TV an b'a fɔ an ka bisimila ni aw ka jɛmukan sɔgɔmadon ni ye alamisa u ta dabɔtɔ ye jɛmukan in bɛ bɔ ka yira aw la yaasa ka se ka aw kunnafoniya k'aw la nisɔndiya ka se k'aw bɔ kunpan na kunnafoniko nasiraw fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw o siratigɛw fɛ an b'a fɔ an ka bisimila sɔgɔmada in na ani maa minnu bɛna jɛ ka jɛmukan in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o de ye baɲumankɛ tɔn ONG Bildon Maaw olu ye an n'olu sigira kumaso kɔnɔ sɔgɔmada in na yaasa an bɛna masala u ka baɲumankɛ tɔn in yɛrɛ a sigikun a laɲiniw u ka baaraw bɛ ɲɛsin maa minnu ma fo ka taa se lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'u bolo nin kalo in o tile 29 na ni a bɛ kɛ Buguni marabolo kɔnɔna na an bɛna masala kɛ o lajɛ ninnu de kan o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw yaasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ baɲumankɛ tɔn ONG Bildon Mali maaw u ka laɲinibaw la o siratigɛ fɛ ko kɔnɔ ni ka pan a tigi bolila la o de cɛ ka ɲi an bɛ kuma di u yɛrɛw ma u ka se k'u yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna yaasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ ala kosɛbɛ an b'a daminɛ madame na ne ba ye ni sɔgɔma kori basi t'i la ayiwa i bɛ Sherifila TV jabaranin sanfɛ sɔgɔmada in na ayiwa an bɛ kuma di ma i ka se ka foli ni tanu di kanubaw ma ani ka se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ kanubaw ye yaasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ i ka baara la. Merci. N b'a fɔ bɛɛ ni sɔgɔma ne tɔgɔ madame Mariam Diallo ne ye Bildon ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ. Ayiwa o diyara n ye Mariam i Diallo i bisimila Sherifila TV sanfɛ ni an bɔra yen nɔ maa filanan b'an bolo kɛnɛ in kɔnɔna na ale fana ye Bildon maa ye an bɛ kuma tɛnku a yɛrɛ fana na a ka se ka foli ni tanu di ka se ka a yɛrɛ ɲɛfɔ yaasa faamuya ka sɔrɔ kɔrɔfɔw la ne fa i ni sɔgɔma kori basi t'i la denbaya ka kɛnɛ i bɛ Sherifila TV jabaranin sanfɛ sɔgɔmada in na ayiwa i bisimila kumakan b'i bolo ka folikan lase kanubaw ma. Merci beaucoup merci min fo fɔlɔ ayiwa o diyara n ye waleɲuman dɔn ka Sherifila baarakɛla bɛɛ fo kosɛbɛ waleɲuman dɔn kɔni kanal nin dayɛlɛli na an ye ne ye Cheikhna Fofana ye ne ye chargé de l'éducation ONG Bildon na Buguni ayiwa Cheikhna Fofana a y'aw bisimila Sherifila kumaso kɔnɔ sɔgɔmada in na aw nana wele jaabi o diyara n ye bari an bɛna kɔrɔfɔ minnu fɔ sɔgɔmada in na kanumɔgɔw bɛna faamuya sɔrɔ ONG Bildon ka baarakɛtaw la ani laɲini min b'u la u ka lajɛba in sigili la faamuya bɛna sɔrɔ o fana na nka yan'o cɛ dunanbaw n'olu sera anw fɛ kumaso kɔnɔ yan u bɛ bisimila ni tezara de ayiwa minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ jɛmukan in a dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnen o de ye Nouveau Soleil ka produit ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit zaraw ayiwa ni tɛ premier mɔna tezara an ma ale shuru k'a min ka sɔrɔ ka segin ka don kumaso kɔnɔna na. Ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bala ni bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e fana kuna surprise kilo ni dɔn a bi yan a mangani sisan kɔni ye teko ja tezara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mena e Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mena mudun tiɲɛ ye Allah ayiwa ni ye tezara premier an bɔra k'ale min i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na jɛmukan in ka se ka bɔ ka lase aw ma diɲɛ don o don tezara ka dɛmɛ o de don barikada ka olu de ye an ka jɛmukan dɛmɛbaa kɛrɛnkɛrɛnnen ye an b'u fo k'u barikada o kɔfɛ yaasa an ka se ka nisɔndiya sɔrɔ hali bi jɛmukan kɔnɔna na an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ ni o ye Adama Kulubali Nɔsi ye min y'an ka bi clip du jour ye zigiri Salimata Tangara ko karamɔgɔ Hayidara Fasa nin sanga in kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an fana an karamɔgɔ ma a se Yidi Sherif Usman Madani Hayidara fo Bangoni Janginɛbugu la ani denbaya bɛɛ lajɛlen sini kɛnɛya ni lafiya o bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma an bɛ taga karamɔgɔ Hayidara Fasa dɔɔni ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan kɔnɔ kokura.
Aiwa ni tun ye karamɔgɔ Haidara Fasa ye an y'a fɔ cogo min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma o b'a to bi kunnafoni bala an bɛ ale dayɛlɛ kanubaga ye an b'a dɔn k'a fɔ nin wagati kɔnɔna na kanubagaw sigilen don o bɛ fɛ k'u tulo nɔgɔbɔ ka tanga ni bi kunnafoni a taabolow ye o siratigɛw fɛ kunnafoni telima an b'o di kanubagaw ma joona la ka sɔrɔ ka segin ka kuma di an ka bidenw ma welelenw ma n'an ye kunnafoni bala ta sɔgɔmada in na min ye jamana fasiri ye esɔr an b'ale dayɛlɛ n'an y'ale dayɛlɛ ka sanga ni an ka jamana finitigiw ka wuli ka jɔ ye yaasa jamana fantan nan bɛɛ lajɛlen ka se ka jateminɛ ani k'a lakana u ye susuliba dɔ kɛ nka o kelima susuli kɛ u ni farafina cɛncɛnka jamana sabaw jɛtɔ ni o ye AES cɛdenw ye ni a bɛ f'u ma Force unifiée de l'Alliance des États du Sahel u n'olu de farala ɲɔgɔn kan ka se ka susuliba 2 kɛ sanfɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 18 tɛmɛnen ye susuliba 2 in kɔni kɛra marabolo minnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de bɛ tali kɛ Menaka ani Gao la u ye nin baara in kɛ ka sanga ni kunnafoniya jɛlenw de sɔrɔli ye u fɛ kunnafoni minnu kɛra sababu ye u ka laɲinibaw ka se ka sabati lakana nasiraw fɛ barikada ka u sera ka bɔ Bamaji tigilamaw u ka Bamaji wale labɛnyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kan ka kɛ sababu ye ka se ka susuli kɛ yen nɔ sanfɛ ni aéronef ye min kɛra sababu ye ka tasuma kisɛ shuru ni maa ninnu kan laseli yɛrɛ a jɛyara kunun de sɔrasiw ka kunnafoni di soba fɛ ni o ye DIRPA ye u y'a yira k'a fɔ u ka laseli kɔnɔna na k'u ka sanga ni tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 18 ko an ka jamana finitigiw ka yala sababuya la ni ka fara AES cɛdenw kan u sera ka sanfɛ susuli dɔ kɛ ni o ye vecteur aérien ye min kɛra sababu ye ka se ka Bamaji tigilamaw u kun bɛna fara ɲɔgɔnkan kɛ yɔrɔ dɔ la ni a bɛ f'o ma ko Tambakɔr yɛrɛ ale bɛ Niger ni Mali dancɛ masurunyaw la a dugu ni Niger ni Mali dancɛ cɛ a bɛ taa kilo 8 bɔ ɲɔgɔnko la u kɔni tun bɛ lajɛbala ni yɔrɔ kofɔlen in na o waati kelen de la an ka cɛdenw ka fara AES cɛdenw kan olu ye kunnafoniya jɛlenw sɔrɔ u sina ka aérien olu lawuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka taa Bamaji tigilama ninnu sɔrɔ nin yɔrɔ in na ni ka se ka dankari u la u bolofɛn minan caman u fana tiɲɛna o don kelen fana na a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka sanga ni kunnafoniyaw sɔrɔli ye u fɛ tuguni u sera ka sanfɛ pankuruw lawuli ka taga Bamaji tigilamaw u ka bolimafɛn 2 fo ka taa se Bamaji tigilamaw yɛrɛ ma ka taga tasuma shuru kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɛra dugu min na o de ye Intilite ale bɛ Gao marabolo kɔnɔna de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔba min bɛ yen nɔ Bamaji tigilama ninnu tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen in de la a yirala k'a fɔ ko nin waati ninnu na an ka jamana kɛlɛcɛw u kɔni ye dansigi kɛ sanubɔyɔrɔ ninnu caman baaraw la barikada kan ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka lakanabaliya sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ an ka jamana finitigiw ka ɲɛmayasoba ni o ye état major général des armées u ko k'u bɛ jamana kɔnɔdenw hakili jigin k'a fɔ maa minnu bɛ ka sanubɔw kɛ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo sanubɔyɔrɔ ninnu na k'u k'a jɔ barikada kan n'i m'a jɔ ni kɛlɛkɛcɛw wulila ka se aw ka dagayɔrɔw la u tɛna ɲɛɲini k'a k'u la barikada kan i ni Bamaji tigilamaw bɛna minɛ ka bila kulun kelen kɔnɔna na o siratigɛw de fɛ u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kɔni wililen don su fara tile kan ka se ka lakana sabati u ni AES cɛdenw fana ni o ye Niger Burkina ani Mali u ka kɛlɛkɛcɛ minnu faralen don ɲɔgɔn kan ko olu fana ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ yaasa lakana o bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nin kɔni ye kunnafoni an ye min bɔ esɔr kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sulemani Sidibe ale de ye kalimukala su dabaji la ka se ka nɔbila in ale kɛ ale bi kunnafoni telimaw na an bɛ taga an ka jamana tajiko binankun kan yaasa ka se ka caman bɔ maaw jɔta la station kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana minisiri ɲɛmaa la a fɔ général de division Abdoulaye Mayiga ale kɔni wulila ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ an ka douane o kɔnɔna na fo ka taa se an ka tajiw yɛrɛ bɛ lasago yɔrɔ min na ni o ye office malien des produits pétroliers OMAPU o jabala kɔnɔna u taara u sen jɔ nin yɔrɔ kofɔlen 2 in na baara in yɛrɛ kɛra an ka minisiri ɲɛmaa fɛ ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye novembre kalo tile 18 a yirala k'a fɔ an ka jamana minisiri ɲɛmaa a selen nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye douane kuru ye fo ka taa se OMAPU ma a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u ma fɔlɔ u ka wulikajɔ la yaasa tajiko a bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔna na nka minisiri ɲɛmaa ko a ka taama in a laɲini tɛ 2 ye laɲini ye 1 de ye fɛɛrɛw bɛ se ka bila sen kan cogo min na min b'a to jama minnu jɔlen don station kɔnɔ caman ka se ka bɔ olu la caman bɛ bɔ olu la cogo
cogodi a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni o ye douane cour ye fo ka taa se UMAPU ma taji duni mobile ni o ye citerne ye olu caman de jɔlen don nin yɔrɔ fila in kɔnɔna na k'o sababuya kɛ dédouanement ko fo ka taa se jamana ka papier ko minnu ka ɲɛnabɔ citerne ninnu fɛ ni o ye administration ye procédure administrative ye ko o siratigɛw de fɛ fɛɛrɛ kura mina bila sen kan ministre ɲɛma ka fɔ la min b'a to dédouanement citerne ninnu dédouanement o ka se ka teliya joona joona yaasa citerne ka se ka doni ka bɔ douane cour kɔnɔna na walima UMAPU kɔnɔna na k'u sɛnsɛn ka se taji feere yɔrɔ la n'o ye station ye min b'a kɛ sababu ye caman ka se ka bɔ jama la barika da kan ni taji sɔrɔla sɔrɔ kuma na ka kɛ station kɔnɔna na jamaba o tɛna jɔ tuguni i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya minnu na o siratigɛw de fɛ ministre ɲɛma kɔni ye wele kɛ ka ɲɛsin douane ma fo ka taa se UMAPU ma ko fɛɛrɛ minnu na d'u ma u k'a bila sen kan ko o fɛɛrɛ ninnu na kɛ sababu ye ni citerne sera u ma u ka se k'a dédouaner k'a baara bɛɛ ban tile kelen o kɔnɔna na ni o ye 24 heures ye yaasa ko tajiw ka se ka doni u doni yɔrɔw la ka se station kɔnɔna na maaw ka se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ jama ma jɔ i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ministre ɲɛma ye maaw hakili lajigin ka ɲɛsin UMAPU fo ka taa se douane ma u ka baarabaw la nin waati gɛlɛn in kɔnɔna na ko k'a daminɛ octobre kalo tile 11 san 2025 tɛmɛnen na fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko UMAPU ma u bɛ wulikajɔw la yaasa jamana kɔnɔdenw u ka se ka taji sɔrɔ u sigiyɔrɔw la ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la ko o jaabi ɲumanw de filɛ nin ye an bɛ don min na i ko bi n'i y'a jateminɛliw kɛ a yira k'a fɔ ko citerne kɔni doni bɛ ka caya nin waati laban ninnu na Bamakɔ n'a a laminiw kɔnɔna na min b'a to tajiko gɛlɛya an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na BMS ni ale ka fasiri sɔgɔmada in na ka sanga ni indépendant mɔgɔw olu ka laseli ye. Ali bi kunnafoni tolumana n'a ye indépendant bila an bɛ indicateur de renouveau ta n'an ye indicateur de renouveau ta sɔgɔmada in na an bɛ taa Minaka mara la bi alamisa novembre kalo tile 20 san 2025 o ye don belebele Minaka marabolo kɔnɔna na barika da kan mouvement pour le salut de l'Azawad kɛrɛnkɛrɛnnenya la MSA o maaw olu caman de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna u ka maramafɛnw bila bi ka se ka fara an ka jamana cɛdenw kan yaasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ i n'a fɔ aw ɲɛ b'a jaw la cogoya min na nin kɔni ye maa caman de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni tun ka wulikajɔ bɛnnen don basigibaliya ma kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ni a bɛ f'u ma ko mouvement de MSA olu kɔni nana ka na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wele jaabi n'o de ye ka se ka na fara ɲɔgɔn kan kɛ yaasa bɛn ni kelenya o ka se ka sabati bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la marifaw yaasa u kana fara an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka bɛn ni kelenya o ka se ka sabati ko nin kɔni ye yɛlɛma kura de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minaka marabolo kɔnɔna na nka ko Minaka marabolo kɔfɛ a yira k'a fɔ ko marabolo wɛrɛw fana sɔrɔla minnu kɛlɛkɛcɛw y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna u ka marifaw bila ka se ka fara an ka jamana finitigiw kan o marabolo dɔw bɛ tali kɛ Kidal Mopti fo ka taa se Sewu ma a yirala k'a fɔ ko hakilina jiginna an ka jamana ɲɛmaw u tun ye wele da kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabiri février kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma minnu bɛ fɛ ka u ka maramafɛnw bila ka na fara an ka jamana cɛdenw kan yaasa bɛn ni kelenya ka sabati ko o siratigɛ fɛ ko a b'u hakilina la ka se ka cɛden 2000 olu de kɔni fara an ka jamana kɛlɛkɛcɛw kan fo ka taa se cɛden 1000 fana k'olu bɛna ta ka se ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini u bolo bɛna don ca minnu na min bɛ kɛ sɔrɔ sira ye u bolo yaasa u bɛ se ka bɔ ni hakilina jugu ninnu kɔnɔna na bɛn ni kelenya o min laɲininen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka sabati o baara in kɔni de bɛ ka waliya sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Minaka marabolo Kidal Mopti fo ka taa se Segu ma nin waati ninnu na o kɔni baara ninnu de bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na indicateur du renouveau sɔgɔmada in na olu ka laseli de don a ye min sama ka bɔ u ka sɛbɛnnikɛlaw ka kalunkala la ali ni an bɛ taa kunnafoni ko masirimaw la teliya la an bɛ taa Mopti marabolo o kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ka sanga ni tajiko gɛlɛya in ye Mopti marabolo kɔni ni ye a kalo 2 bɔ ɲɔgɔnko ye min ye tali kɛ kuranko la o kɔni ma nɔgɔ Mopti marabolo o kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mopti yɛrɛ duguba ni o ye a commune urbaine ye quartier 11 o de bɛ a kɔnɔna na a kin 11 o bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na olu kɔni bɛ kuranko gɛlɛya la barika da ka kuran tɛ ka ye ɲɛ na bilen ko ka sanga ni kunnafoniw sɔrɔ cogo ye
kuran tun bɛ di mɔbitikaw ma cogoya min na ko caman bɔr'o la ko u bɛ ɲini k'a fɔ kɔni ko kuran ko kɔni u tɛ k'a ye u ɲɛ yɛrɛ la tuguni mɔbiti marabolo o kɔnɔna na ko o kɔni kɛra sababu ye fo mɔbiti dugukɔnɔdenw yɛrɛ olu bɛ ka dege dibi kɔni na nin waati ninnu na maaw gɛrɛ an ka fasiri sɛbɛnw gɛrɛla maa minnu na k'u da sumusumu o caman y'a yira k'a fɔ ko mɔbiti kɔni k'u bɛ dibi la ko a bɛ kalo damadama bɔ barika da kan ko nin ye a kalo 2 bɔ ɲɔgɔn ko de ye ko kuran kɔni tɛ ka na a nacogow la tuguni mɔbiti marabolo kɔnɔna na ko maaw kan k'u hakili don minnu na o de ye groupe électrogènes ye yaasa u bɛ se k'u ka baara yɔrɔw fo ka taa se u ka sokɔnɔnaw ma ani u bɛ ca wɛrɛ minnu na olu ka se ka ɲɛnɛmaya nka k'an bɛ don min na ko bi k'an ma duguma la tajiko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o fana kɛlen don sababu ye groupe électrogènes ko olu tɛ ka se ka taji sɔrɔ tuguni jamana ka baaraw ka se ka kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ groupe électrogènes tajiko gɛlɛya kɔfɛ ko taji fana caman farala a sɔngɔ kan mɔbiti marabolo kɔnɔna na barika da kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ litiri kelen k'o bɛ ka feere kuma dɔw la 350 fo ka taa se 400 ma yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 500 sefa wari la ko yaasa i ka se k'i ka groupe yɛrɛ kɔni ale la marché a ka se ka heure 5 fo ka taa se heure 6 bɔ ɲɔgɔn ma o kɛ yaasa i ka se k'i ka ca kɛ ko f'i ka taa taji 4,000 walima 5,000 la i k'o de san tile kelen kɔnɔna na k'o kɔni ye fɛn ye min ma nɔgɔn ni waati ninnu na ayiwa wele kɔni dalen don ni siratigɛ la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma barika da kan mɔbitikaw y'a yira k'a fɔ ko kabiri u ye nin gɛlɛya in sɔrɔ octobre kalo tile 6 fo ka na se bi ma ko u kɔni ma u ka mɔbiti marabolo ɲɛmaw olu ka laseli mɛn yaasa u bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogoya min na o siratigɛ de fɛ u wulila bi ka laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'u bɛ se ka fɛɛrɛ min don mɔbiti ma yaasa u ka se ka bɔ dibi la ani fana kuranko gɛlɛya min bɛ yen nɔ u ka se ka o ta ka bɔ u kan yaasa u ka caw u bɛ se ka taa olu la cogoya min na o kɔni laseli de ye nin Bɛnba Konate Bɛnba Kɔnte ale ka fasili de don ka sanga ni Nouvelle Horizon ma olu ka sɔgɔmada in na bɔli kunnafoni kuncɛla an bɛ soir de Bamako ta n'an ye soir de Bamako ta an bɛ taga min bɛ tali kɛ ONU ma olu ye sigiba min kɛ kunu New York o gun kan n'an sera yen nɔ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ farafinna worodugu yanfan jamanaw olu jɛtɔn ni o ye CEDEAO ye olu kɔni bɛ hami min jɔrɔ la nin waati ninnu na ka sanga ni Bamaji tigilamaw ka bingani walew ye barika da kan min bɛ tali kɛ u ka kulu ɲɛmaa la ni o ye Dr Omar Olier Touraye ye ni ale ye CEDEAO kɔni ale ye commission o ma ɲɛmaaba ye a ye laseli kɛ nin kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye ONU ni o ye sécurité ONU ma olu ka laseli New York kaw fɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin waati ninnu na ko Bamaji tigilamaw ka bingani wale k'a kɔni bɛ ka cari a bɛ ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna na ani Chad jamana fo ka taa se jamana worodugu yanfan farafinna worodugu yanfan jamanaw olu caman kɔnɔna na barika da kan k'u y'a ye k'a fɔ ko san 2025 in yɛrɛ kɔnɔna na Bamaji tigilamaw k'u ye bingani wale minnu kɛ kosɛbɛ cɛncɛka jamanaw ka digi farafinna worodugu yan jamanaw kan k'o bɛ tali kɛ bingani 450 ani 50 bɔ ɲɔgɔn ko la ko a sen fɛ maa 1,900 k'olu de ni o tora la ko b'a yira k'a fɔ ko ye fɛn ye ko Bamaji tigilamaw ka bingani wale kɔni a bɛ ka carin kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna worodugu yan jamanaw ko a bɛ ka carin olu kɔnɔna na o siratigɛw fɛ ko CEDEAO kɔni ye fɛɛrɛ min sɔrɔ teliya la o de ye k'a fɔ k'u bɛna cɛdenw kɔni olu bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la réserve la farafinna worodugu yan fanw fɛ ni o bɛ taa cɛden kɔni 5,000 la 5,000 kɔmantan k'u bɛna olu bɔ k'olu carin fɔlɔ u ka marabolo kɔnɔna na min b'a to Bamaji tigilamaw n'u ka bingani wale kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ se farafinna worodugu yanfan jamanaw ma o b'a sɔrɔ ko CEDEAO ka cɛdenw kɔni labɛnnen don barika da kan ko n se tɛ basakɛlɛ la o ye a golobabali ye ko a yira k'a fɔ nin waati ninnu na Sahel jamanaw ni Chad jamanaw tɛmɛnen kɔfɛ ko a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni bɛ jɔrɔ la ka sanga ni Bamaji tigilamaw u ka kɛlɛw kɔni sɛnsɛnni ka se farafinna worodugu yan jamanaw kɔni olu kɔnɔna na nin ye laseli ye sɔgɔmada in na an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna na ka sanga ni u ka bibɔli ye ayiwa bi kunnafoni ko nasiraw fɛ ni ne bɛ dansigi ko la ni maa minnu bɛ fɛ ka bɔ kun fana hali bi kunnafoni ninnu tɔw la n'aw sera ka nin fasiri kofɔlen ninnu sɔrɔ ni aw yɛrɛ y'a kalan aw na faamuya caman wɛrɛw sɔrɔ ka fara anw ka laseli ninnu kan o b'a to Tezara 2e an bɛ taa ale min ka sɔrɔ ka na kuma di an ka bidenw ma welelenw ma e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père, Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ
Tiens, mon père, Ani, mo kuno dima. Te Zara. Mon père, un bébé quoi que le Nazaré. Ni à kuma bay. Et le doigt. Ah bien. Mangani. Sisan kɔni ye te ko dara. Te Zara. Te ka te de. A bi san bi saba bɔ. Ni te wɛrɛ bɛ nin den. I y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ. Wa ne b'a infusé de min han. Mɛ min bɛ yen i hakili to a la. A bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ. Tew ka te yen. Sonsan gɔlen bɛ fali fɛ. Nka den tɛ. Jama jɛra ka dun a kɛ te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ. E Ala. Farafindenu jɛra ka dun a kɛ te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye. Ala. ayiwa Tezara deuxième ni kun ye an talen ale ni yasa an fari tɔ ka se ka fɔ ni jɛmukan ale kɔnɔna la o b'a to an kun y'a fɔ aw ɲɛna ko bi an ni ONG Bildon Mali maaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛmukan kɔnɔna la an bɛna ɲininkali tɛnku u la sisan nɔ ɲininkali fɔlɔ la an bɛ directrice ni o ye a ɲɛmaa ye Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ an bɛ an ɲɛsin ale ma ayiwa Mariam Jalo an bɛ segin k'i fo kokura i bisimila Sherifula télé jabaranin kan ayiwa ɲininkali fɔlɔ la ONG Bildon Mali an bɛ fɛ ka dɔn ONG sugu jumɛn yɛrɛ de don. Ok. Lala, merci. Il faut. Donc, ONG Bildon Mali, ye dɛmɛ jɛkulu ye. Mun bangera Américain jamana na san 1999 ani kelen. A nana anw fɛ Mali la yan nɔ san 1998 ani 8. A dagalen bɛ Buguni kɔnɔ. An ka bolomafara dɔ fana bɛ Sikaso. Ayiwa. Mariam Jalo o diyara an ye kosɛbɛ. O b'a jira k'a fɔ bi ma ONG Bildon bila a ka baɲumankɛ baaraw la Mali jamana kɔnɔna na. Ayiwa o faamuyara. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka baaraw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ ɲɛsin maa jumɛn de ma aw ka dɛmɛ o aw ka sibiliw ye jɔnniw ye. An ka dɛmɛ a bɛ se la togodaw de la. Ni ko tɔgɔda i y'a ye Bildon yɛrɛ siège bɛ Buguni pour que ka gɛrɛ an ka sibiliw la. Donc an bɛ Sikaso mara la, an bɛ Joyila mara la, an bɛ Buguni mara la. Voilà. Ayiwa o faamuna i y'a fɔ k'a fɔ aw ka komi o y'aw ka zone d'intervention ye aw bɛ marabolo minnu kɔnɔna la Mali kɔnɔna la yan nɔ maintenant sisan n'aw sera o marabolo kɔnɔna na aw ka dɛmɛ bɛ se jɔnniw ma yala cɛw de don wa musow de don wa denmisɛnninw de don wa dɛmɛ a b'a lase jɔnniw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Dɛmɛ in bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ se cɛw ma a bɛ se musow ma a bɛ se denmisɛnninw ma parce que Bildon yɛrɛ hamina belebele ye ka fantanya ani kofinya de kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Donc aw ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka fantanya ni kunfinya o de kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. A b'o kɛli mun ye an bɛ éducation hukumu kɔnɔ donc an bɛ école jɔ de kɛ tɔgɔdaw la. An bɛ école jɔ kɛ tɔgɔdaw la an bɛ balikukalan kɛ denmisɛnnin minnu ma don école la an b'u lasegin école an b'u ladon école la minnu danna sira an bɛ olu fana lasegin école la minnu si b'a ta san 8 na ka taa san 12 la. Ayiwa o faamuna Mariam Jalo an b'i fo a tɛ tɛmɛ nin kan o b'a jira k'a fɔ Bildon Mali dɛmɛbagajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen don min ka baara bɛ ɲɛsin togodalamaw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw b'u dɛmɛ sira minnu fɛ o de ye ka se ka fantanya ani kunfinya kɛlɛ o faamuna kosɛbɛ. O b'a fɔ an bɛ segin Cheikhna Fofana ma komi i da sera kalan yɔrɔ ma an b'a dɔn k'a fɔ Bildon Mali kɔnɔ ale ka poste kɛrɛnkɛrɛnnen o ye kalan ye donc an bɛ segin ale ma Cheikhna Fofana i bisimila i nana wele jaabi a diyara an ye. Ayiwa directrice da sera ma sisan k'a fɔ Bildon Mali aw ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ka se ka fantanya ani kunfinya kɛlɛ yala n'aw sera togoda ninnu kɔnɔna na yala aw ka approche ye jumɛn de ye ka ɲɛsin aw ka civil ninnu ma aw bɛ gɛrɛ u la cogo di ka se k'u lafaamuya aw ka hakilina ye u ka se k'a faamu. Merci beaucoup. An bɛ fo halisa. O diyara an ye. Directrice y'a fɔ cogo min komi i ye ɲininkali dɔ bɔ ko an bɛ maa jumɛn ni jumɛnw dɛmɛ cɛw wa musow yɔrɔ a ko denmisɛnw a banna n'i ye denmisɛn sɔrɔ dɔrɔn i ye mansaw sɔrɔ. Kosɛbɛ. Denmisɛnw b'an ka ko kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ
cɛw b'a kɔnɔ musow b'a kɔnɔ balikukɛla ni cɛ ni musow don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ b'an dɛmɛ a ka d'u ye autonomisation musow fɔlɔ k'a sɔrɔ an ni togoda mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo baara nin na bon a y'a fɔ cogo min na an ka direction ba yɛrɛ a bɛ Buguni non généralement togodaw de la an bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu ni gɛlɛya bɛ yen ni degun bɛ yen surtout kalan siratigɛ la dugu ninnu de bɛ a lajɛ comme Bildon Mali pratiquement san 27 hakɛ an bɛ intervention na u b'an dɔn u b'an yɔrɔ dɔn gɛlɛya min b'u kan kalanko la olu de b'a dɔn généralement u b'an sɛgɛrɛ ni papier an b'a fɔ ko demande k'a jira an na k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ kalan siratigɛ la n'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o gɛlɛya nin wuli n'an taara an bɛ assemblée générale kɛ ka dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin ni maakɔrɔba a bɛɛ cɛ ni muso taabolo dɔ de b'an na méthodologie an b'o ɲɛfɔ faamuya ka sɔrɔ a la an ka baara in hukumu kɔnɔ n'a faamuna jɛ kɛra n'a ye k'an bɛ se ka kɛ baarakɛ ɲɔgɔn ye a banna bon généralement waribɔ tɛ Bildon ka kalanso jɔ la ka di duguw ma généralement an b'a jɔ ɲɔgɔn fɛ apport dɔ de bɛ yen dɔrɔn communauté b'a kɛ parce que an fɛ yan farafinna nafolo sɔrɔli ma nɔgɔn an t'a dilan donc farikololabaara an bɛ s'o la duguw jɔyɔrɔ ye o ye donc Bildon Mali ani dɛmɛjɛkulu minnu bɛ kɔfɛ olu ka baara bolodi ɲɔgɔnma u bɛ an dɛmɛ ka se ka na ni minɛn bɛɛ lajɛlen mun bɛ don kalanso la donc kalanso nin bɛ jɔ ten ayiwa o faamuyara an bɛ se k'a dɔn i ko san 27 aw bɛ baara la Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka dɔn san 27 kɔnɔ aw ye kalanso joli de jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo kɔnɔna na k'u bɛ di directrice ma ayiwa directrice kuma b'i bolo san 27 kɔnɔna na Mali kɔnɔ yan nɔ an ye ekɔliso 500 81 de jɔ waaw an ye baluku 10 ɲɔgɔnna kalan ani an ye denmisɛnnin minnu lakuru k'u lasegin ekɔli la ani minnu ma don o bɛ taa ba 30 ɲɔgɔn na tiɲɛ na tɛgɛrɛ kan ka fɔ Bildon Mali kun a y'a jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ kalanko la ayiwa monsieur Cheikhna i bɛ dɔɔni fara directrice ka kuma kan ayiwa voilà directrice y'a fɔ cogo min na don an bɛ kalanso jɔ pour faciliter l'accès voilà kalan yɔrɔ ɲuman ka sɔrɔ pour l'apprentissage denmisɛnw bolo Mali denmisɛnw de don donc baliku kalan fana bɛ kɛ minnu ma kalan sɔrɔ dabɔlen don olu kama cɛ ni musow b'o la donc ni olu kalanna olu bɛ bilasira ni musakanin dɔ fana ye u b'u boloma yɛlɛma o la exactement donc an yɛrɛ b'a fɔ ko initiative village voilà pour que togodaw fana yiriwa ka sabati an t'u kalan tɛ hali baliku kalan na k'u bila musakanin bɛ d'u ma walasa u selen kɔnteli la jate ani sɛbɛnni na ani kalanni na u ka se ka u boloma yɛlɛma walasa sɔrɔ ka se ka yiriwa ni o buruburuni ye bon denmisɛnw bɛ donna kalan na phase fɔlɔ tɛmɛna depuis 2015 an ye san 4 k'o la ka denmisɛn minnu tɛ kalan na fiyewu n'u ma sɔrɔ minnu donna ka bɔ a y'a fɔ cogo min na san 8 san 12 k'olu lasegin kalan na ni académie ni kabu ka jɛɲɔgɔnya ye bolodi ɲɔgɔnma ye voilà o de bɛ taa bi an bɛ yɔrɔ min na parce que phase filanan daminɛna nin y'a san 4nan ye denmisɛn ba 30 ɲɔgɔn ni 6000 ni dɔɔni olu taara k'u lasegin kalan na Bildon sababu la ayiwa o faamuyara an b'aw fo la k'aw barikada hakili la ko tɛ kɛ kunkɔ ko tɛ kɛ nafakɔ yala aw ka jateminɛliw bolo ma aw ye mɔgɔ minnu dɛmɛ ni a y'a ye k'a fɔ aw sera ka dɔw dɛmɛ minnu sera ka kɛ fɛn ye u yɛrɛ ye aw ka dɛmɛ in kɔnɔna na wa kosɛbɛ a kunba y'o ye parce que baara kɛkun ye nɔ ka ye effectivement généralement kun tɛ ye a la quoi an ye dugu fɛn fɛn dɛmɛ depuis u dɛmɛli waati san 1998 1998
a village dɔ n'an bɛ ɲɔgɔn bolo hali sini bon dɛmɛjɛkuluw de bɛ yen nɔ minnu ɲɛ bɛ u ka wari bɛ donna yɔrɔ min na c'est pourquoi Bildon Mali n'i y'a jateminɛ ko san 27 a bɛ se ka dabali ban dɔɔni mais dabali ban ko tɛ olu b'a ɲɛɲini cogo min an fɛ an b'a la ka kɛ ten nin Mali kɔnɔ danaya nana an cɛ kosɛbɛ a dugu dɔw bɛ yen hali sini n'u mago bɛ kunnafoni dɔw la u bɛ ci bila an ma an bɛ wuli ka se yen nɔ ka se ka kunnafoni ta joona joona k'a ci u ma donc an bɛ ɲɔgɔn bolo kalanso min jɔra a y'a fɔ 580 ni damadɔ j'avoue que a dugu dɔw denmisɛnw u tilala kalan na ka ban o résultat dɔ ye denmisɛnnin minnu tɛ kalan na fiyewu n'u m'a sɔrɔ ou bien minnu donna ka bɔ n'an y'u ta k'u récupérer dɔw ye bac sɔrɔ a san 3 ye ɲinan ye u taalen k'u récupérer an ye institut dɔ jɔ bila a bɛ Kumantu sira la ni sira kɔlen i bɛ fara dɔɔni bila a bɛ Sanso mara la miliyɔn 500 ni dɔɔni je parle sous son contrôle ale directrice u b'a dɔn a daminɛ 2015 institut nin daminɛ 2015 denmisɛn 70 ni dɔɔni de tun donna institut agro-sylvo-pastoral de don IPR bɔlen ko a la ɲɔgɔnna ka dɔgɔ en tout cas n t'a dɔn n'a daminɛna ɲinan ou bien salon Bildɔni y'o jɔ bi denmisɛn 1000 ni dɔɔni de b'a kɔnɔ bi Bildɔni sababu la première promotion bɔra filanan bɔra sabanan bɔra sɛnɛ baganmara ani mɔni o kalan bɛ kɛ o résultat yɛrɛ moi je me rappelle 2017 an taara enquête dɔ la yen a denmisɛn dɔw bɛ morila chef d'équipe don alinage la voilà donc Bildɔni tɛ baara kɛ ten ko an k'a kɛ ka taa ou bien k'an kɔ don hali sini an n'a tigilamɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo minnu b'a dɛmɛ fana o mɔgɔ mana jɔ kunnafoni na an bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ ka kunnafoni ta k'a d'u ma a jɛlen ayiwa o faamuna an bɛ Bildɔni maaw fɔ u la bari ka d'a kan maa ma ka wuli ka jɔ ka bon i ka jamana kalanko kunfinya ka se ka bɔ i ka jamana kɔnɔ o ye wuli ka jɔ belebele bari ka d'a kan a dɔw la ni i ka kunfinya n'i y'a kala ka bɔ i ka jamana kɔnɔna na i bɛ laɲini min nɔfɛ i bɛ se ka o sɔrɔ donc an bɛ Bildɔni Mali an b'aw fo aw ka baara la o b'a to an bɛ don aw ka jɛmu aw bɛna lajɛrɛba min kɛ Buguni an bɛ don ale kɔnɔna na hakili la nin kalo in tile 29 don le 29 novembre a bɛ kɛ Buguni an bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ de la aw ye a laɲini k'a fɔ k'aw bɛna nin lajɛ belebele in kɛ voilà an b'i fo an bɔra ka baara fɛn fɛn fɔ sisan Bildɔni de ka nin bɛɛ kɛ a ɲalenba don an bolo mais o n'a ta bɛɛ an ka plan opérationnel dɔ bɛ yen nɔ 2024 ligne dɔ b'o kɔnɔ ko an ka musaka ɲini ta caya waasa an bɛ se ka baara bolofara caya américain yɛrɛ ka laɲini y'o ye a ligne bɛ yen mais u ma musaka bila a la bon an y'a fɔ k'an bɛ ka nin bɛɛ kɛ an ko k'an bɛ ka dɛmɛ de donc an n'an ka directeur Afrique an b'a fo yan kosɛbɛ Abuseri Mayiga ale kɛra directeur Afrique ye ɲinan Mariam Diallo kɛra directrice pays ne hakili la Mali de kunna wolola ale de tun ye directeur pays ye n b'o yɔrɔnin fɔ bɛɛ hakili to a ka faamu ko baara de bɛ mɔgɔ mun na fa baara ale tun ye directeur pays ye san 20 hakɛ a bɛ min ka n'a sɔrɔ danaya bolo ma baara cogoya ɲɛli kama a kɛra directeur Afrique ye u ye concours de lancer ale y'a sɔrɔ maliyɛn de y'a sɔrɔ ale kɛra directeur Afrique ye a bɛ an fɛ yan Mali la a bɛ Buguni nin waati la a bɛ k'an suit ni ma fili an b'a fo u bila an ka mɔgɔ bɛ ta ka na kɛ an fana ɲɛmɔgɔ ye yan Mali kɔnɔ ale y'i kan bɔ Mariam Diallo ale kɛra directrice pays ye donc à chaque fois ne b'o de fɔ an bɛ dugawu k'u ye Mali de gagnera quoi hali olu tɛ parce que malidenw de y'a sɔrɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw tun bɛ se ka na o fana tun bɛ k'a dama kuma ye voilà donc o la an ko est ce que américain ye nin ligne in bila san joli joli a bɛ yen a y'a fɔ cogo min na don Mali Burkina Sénégal Malawi dugu 8 don Nepal Nicaragua olu bɛ continent américain dɔw de y'ale Indonésie jamana kan mɔgɔ si ma dugu si ma se k'a baara in ta k'a waleya anw y'a ta salon k'a kɛ gala de don pour collecter les fonds localement an ma dege a la maliyɛn ma dege o la an bɛ ka nin bɛɛ kɛ Dieu merci an b'a fɔ ko se b'an ye bi an bɛ ka baara kɛ malgré difficulté minnu bɛ yen diɲɛ kɔnɔ Bildɔni tɛ ka jigin an b'a fɔ an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u mɛn sanfɛ halisa mais malgré an ko k'an ka nin ta ka nin baara waleya k'a lajɛ ka buruburu fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ fɛ o ɲa minnu bɛ k'an dɛmɛ fo an bɛ se ko dɔ la
an y'a daminɛ ten de an yɛrɛ ka bureau kɔnɔ an ni ale donc an bɔra ni hakilina min ye ko k'a kɛ soirée gala artistique et culturelle on taara gouverneur fɛ yen comme ale président de la région ka hakilina min yira o la général de division Ousmane wele voilà an b'a fana fo ye hakilina min diyara a ye a n'a ka équipe maintenant an fana ye confiance sɔrɔ an ko sisan komi gouverneur a diyara a ye a n'a ka équipe n bɛ directeur cabinet fana fo yan kosɛbɛ Jakite parce que an n'u bɛ ɲɔgɔn kan permanemment an ɲɛ b'u ka baaraw taabolo la voilà donc maintenant an ye confiance sɔrɔ sa n'a diyara olu yɛrɛ ye kaban ale de bɛ ka État représenté an bɛ baara min na a b'a dɔn o ka wuli k'an jɔ an sen kan an sɔrɔla ka papier de bɔ sa an bɛ nin gala in organiser ka fond dɔ ɲini an bɛ ka dɛmɛ ka programme minnu réaliser américains fɛ an fana b'olu programme kelen ninnu dɛmɛ c'est comme ça que an y'a sigi sen kan an fana b'olu dɛmɛ an kunna wari la voilà gɛlɛya min bɛ parce que bɛɛ b'a dɔn défi ka ca kalanko siratigɛ la donc an bɛ dɔ bɔ k'u dɛmɛ u k'o ye a kɛra fana ala barika la première édition ɲɛna u tilala ka dɔ bɔ tugun ka an ka buruburu accompagner tu vois que ko ka ne bɛ k'an faamu c'est ale de bɛ k'an dɛmɛ anw ye dɔ bɔ anw yɛrɛ contribuera 20% anw fɔlɔ ka daminɛ ɲɛmɔgɔw la ka jigin fo planton bureau salaire 20% bɛɛ an fɔlɔ de y'a kɛ ka sɔrɔ ka wuli ka don bon n'an bɛ taa yɔrɔ la an y'o de ɲɛfɔ an ka discours dɔ bila an ɲɛ parce que ka papier ta ten k'a di ONG an dɛmɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ mɔgɔw t'a faamu surtout Mali kɔnɔ donc an y'an yɛrɛ sɛgɛn ka kuma de bila ɲɛfɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka papier di donc an bɛna nin kɛ c'est une réponse locale face au défi question politique dɔrɔn de quoi voilà donc c'est pourquoi gala in initiera voilà o faamuna monsieur Cheikhna Fofana ni y'a faamu aw yɛrɛ de ye a laɲini yasa ko karisa n dɛmɛ n ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo yanfan b'i yɛrɛ bolo donc aw yɛrɛ de ye wara in kunkolo yanfan minɛ sisan a bɛ ka maa ɲini ka fara aw kan u ka se k'a tɔ sama o faamuna an b'aw fo la an bɛ segin ka na directrice ma min ye monsieur Cheikhna Fofana a y'i da don aw ka soirée gala in yɛrɛ a hakilina tali la yala soirée gala in a bɛna labɛn cogo jumɛnw de la baara jumɛnw bɛna k'a kɔnɔna na ok merci Lala donc yanni n ka so yɔrɔ la a kun ye première édition fɔ donc première édition yɛrɛ la a y'a fɔ cogo min pour une première édition an ye dɔ sɔrɔ parce que an ye musaka sɔrɔ mun bɛ taa 11 millions na million 11 sefa wari la donc ɲinan yɛrɛ o bolo o baaraw daminɛna a y'a fɔ cogo min siège yɛrɛ ye dɔ fara a kan an ye centre alpha 7 dayɛlɛ balikukalanyɔrɔ 7 a y'o dayɛlɛ dugu kɔnɔ ani Sido ani Masigi voilà ani AGR 7 AGR ye fondapi wari mun bɛ di balikukalan kɔfɛ wari mun bɛ di ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an y'o kɛ donc olu yɛrɛ daminɛna ɲina ka ban an y'o daminɛ octobre kɔnɔna na an bɛ segin an ka ɲininkali la n soirée gala in yala aw kɛlen don k'a labɛn cogo di baara jumɛnw bɛna kɛ a kɔnɔna na baara minnu bɛna kɛ soirée in kɔnɔ soirée in yɛrɛ ye le 29 novembre ye mun ye samedi nata ye salle Siraba Togola kɔnɔ Buguni donc baara minnu bɛna k'a kɔnɔ an ye artistes wele an ye artistes invité c'est ko ni dɔnko tigilamɔgɔw invité donc soirée mun don hakilinaw de bɛ yira ɲɔgɔn na an ka tɔgɔdalamɔgɔw bɛ yen nɔ les autorités les officiels u bɛɛ bɛ yen nɔ donc an bɛ musaka de ɲini ka a fara ɲɔgɔn kan ka kalanko dɛmɛ n'a ye kosɛbɛ yɔrɔ ni mɔgɔ ko kalanko i ko ko fɛn bɛɛ wallahi voilà ayiwa o faamuyara Mariam Diallo an bɛ directrice fo a ye min fɔ sisan kuma laban la n'i ko kalanko dɔrɔn a bɛɛ banna jamana o jamana ni kalan ma développer ni kalan ma se ka yiriwa yen nɔ a jamana ka taaɲɛ bɛ sumaya dɔɔni ayiwa n bɛ kuma segin Cheikhna Fofana ma directrice ye min fɔ sisan nɔ ni a bɛ farankan min k'a la a y'a fɔ a ka kuma la k'aw bɛ musaka de ɲini musaka in ne bɛ fɛ ka dɔn aw b'a ɲini cogo di yala mɔgɔw b'a ci nɛgɛjuru sira bɛ fɛ wa walima aw bɛ wuli ka se mɔgɔbaw de ma wa mais musaka in yɛrɛ a b'a fara ɲɔgɔn kan cogo di kosɛbɛ nin ka ɲi musaka in bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min parce que n y'a fɔ cogo min na ko discours min bɛ bila papier in dili ɲɛ an ye papier min d'aw ma yan aw b'a ka buruburu di donc o papier nin dɛ anw ye a lajɛ komi n y'a fɔ cogo min don a ye n dɛmɛ n ka wara la kunkolo b'i bolo an y'o kɛ an ye baara kɛ Masigi an y'a kɛ Joyila an y'a kɛ Buguni
école qui m'a duré encore. C'est beaucoup. Maintenant, ressortissant B. Ressortissant B, cadre B à zone B là. On a un bon parce que quand on a doit signer là, en côté de 6 ans, malgré notre force, parce qu'en réalité, on a intervenu toujours en position de force. Au dessin de avec un national de dame de Moro Visiga. Et also, Bidurun Duru Jorasal, Bidurun Duru, open the market. Nous avons tout le quoi. Consensus na un biche gindo. Donc donne son affaire à directrice bien. Nina, on a parce que nous on a montré notre capacité de mobilisation. Aux partenaires, ou à femme quoi. Et avant, une productivité ONG Pundao. J'ai ma masque quoi ditron. Je m'explique jamais ça comme ça. Bon, avec dit en bas de fond, il n'y a pas de problème. Mais en Europe, quand on a une réponse locale face aux défis, habilement, même de famille. Donc maintenant, le cadre de Yoro est un cadre dans les zones. J'ai un endroit quand même dans des conditions misérables, mais il y a que Dakar, quoi. Voilà, il n'y a pas de problème. Si ça a été de bon fait, il faut avoir le confort qu'on a donné. Il n'y a pas de problème. Donc, on a essayé de démarcher tous les directeurs régionaux, on dit, mais on est d'accord. Allez, nous, ma femme, mais j'avoue, même les anciens directeurs de Magué, on a fait pratiquement 5 à 6 mois ici, salon. Institution est en train de venir. La primature est en train de transférer pour suite au ministère de l'Éducation, au ministère de la Santé et de développement social. En train de présidentiel. Parce que l'action mondiale, c'est noble. C'est noble. En train de présidentiel. Ils ont aussi référé, ils ont transféré pour attribution. Au ministère de l'Éducation. Dites-moi quoi. Voilà. Ouais. Donc, nous avons fait et encore la nuit même du gala, club de fonds pour la première édition. Et donc, nous avons fait mais l'initiative vient de près de 80 ans à Sigasso, qui m'a dit. Ça a été salué. Il y a des femmes qui ont eu quoi. Mais, comme on a directeur Afrique, à l'époque, une fois dans le temps, à Nassou, nous avons été dans la folle. Voilà. À l'époque de France, dans le président. Nous avons été dans la, parce que vous savez qu'à Amérique, avec un mot de avec la ranine. Mais avec femme, à des moments là, bébé, club que j'avais de voir, il 11 millions. À des moments là, lors de la prochaine édition, amène un effort, si possible même qu'à projeter. Lors de la monument, on nous dit avec ce qu'avocat donné, et le train de l'histoire de quoi. On attend. Maintenant, moi, je dois un coup à la. Autant de fois, aller dans l'histoire, je suis fier qu'il faut qu'on ait le Mali demain, Kalango sera là. Mais avoir donné là, mais avoir donné là, donc Kalango sera, donc Kalango sera dans le Kalan. Donc le Sahara sera au bout de la manaille. Et pour la petite histoire, dans le Kalan, c'est Sababoula. Wari dira dugu dɔw ma i b'a dɔn près de 2 millions maintenant i bɛ taa ɲɛna à Numula là c'est un village i bɛ na à Kumantu à Toufouga c'est un village u bɛ min kana millions 3 tɛmɛ à Numula ils ont commencé en 2014 le Toufouga là c'est 2015-16 u ka ca ni millions 1 min kɔ il faut voir sanni feere b'u yɛlɛma bagan mara baganmisɛn mara muso dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ sisan u tɛ cɛ sɛgɛn nasɔngɔ ko la i b'a dɔn an fɛ togoda la a ma nɔgɔn u b'u ta buruburu ɲɛnabɔ parce que u bɛ ka dɔɔnin kɛ mais n'o kɛra ka ban du ma lafiya wa dugu ma lafiya wa sinon a bɛ ten de mɔgɔw ka faamu ka a tɛ don a bɛ donna maliko de la an bɛ ka minnu minɛ sɛbɛnsan fɔ maliyɛn j'ai dit ça minnu sera min sɛbɛn wa voilà wari bɛ ɲini ka de. parce que an bɛ fɛ monsieur waati bɛ ka taa waati la baara don an bɛ kuma segin directrice ma teliyala an bɛ don aw ka perspective kɔnɔ ni
o ye donna nataw la a bɛ fɛ ka ko kura jumɛnw fara aw filɛ nin ye ka nin min a bɛ fɛ ka ko kura jumɛnw fara kan yaasa halisa aw ka laɲini ye min ye kalanko la a ka se ka sabati jamana kɔnɔna na. Bon donna nataw la an bɛ fɛ ka ko kura minnu fara kan pour que ka laɲini sabati o ye an bɛ ka événement mun kɛ toujours le gala ni wariw sɔrɔla kosɛbɛ n'an y'a yira an ka sanfɛ mɔgɔw la minnu ye américains ye wari mana caya o bɛ kɛ an sago de la parce que an bɛ taa togoda la an bɛ ekɔliso jɔ de kɛ ani balikukalan mais souvent u b'a fɔ an ɲɛna ko maternité ko ka maternité jɔ u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ u ye tuma dɔw la u b'a fɔ ko jiko b'u la an dun t'o kɛ la donc ni wari sɔrɔla ka caya dɛmɛ cayara an bɛna se ka o dɔw kɛ o b'an ka vision kɔnɔ kosɛbɛ directrice an b'i fo la Cheikhna ayiwa hakilila waati bɛ ka sɛnsɛn ka se an bɛ se an ka kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw ma waati ko kuma tɛ ban fɔ la hakili de b'a dafa waati min sumana ka d'an ma ko labaara fana waati ye donc an bɛ taa kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw la toujours an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kuma an b'o segin directrice ma bonya kɔnɔ hali bi. a yɔrɔnin dɔ fɔ sisan nafa de ka bon kojugu ko wari b'an yɛrɛ sagoya la o bɛ mun fɔ par exemple ni bɛ k'an dɛmɛ malgré que u bɛ k'an dɛmɛ olu de b'a décider quoi a ka kan ka nin kɛ a ka nin kɛ anw y'an ta fara ɲɔgɔn kan a fɔ an k'an ka don min na an yɛrɛ t'o dɔn an yɛrɛ de faso don quoi an b'a dɔn gɛlɛya min bɛ an b'a dɔn degun min bɛ mais n'an b'o souvent k'an y'o yɔrɔ u b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'o kɛ an bɛ nin de kɛ mais n'an yɛrɛ y'an ta fara ɲɔgɔn kan c'est pourquoi la question de réponse locale n y'o de fɔ quoi donc maternité ko muso kɔnɔma musomanninw burusi kɔnɔ an bɛ se k'an ta don o la n'a cayara jiko kalanso dɔw bɛ yen denmisɛnw bɛ taa ji ta de près d'un kilomètre ni irrigation bɔra an b'a f'u ɲɛna bonya kɔnɔ parce que u bɛ k'an dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ fɛ ka robinet jɔ ninnu ka dugu la ɲina u b'an accompagner dɔrɔn de n'u bɛ se ka mun fara a kan u b'a fara a kan donc perspective don y'ale kuma ko jɛ ka di a ma perspective la parce que bɛɛ tulo b'an na yan Serifula faamulen don perspective la an bɛ fɛ ka kɛ gala ye k'an sigi yɔrɔba dɔ la badakɛlɛba olu bɛ Buguni a ka ca tɔnɔ Abulayi Jabate k'ale lana a y'o kɛ perspective dɔw ye a kana maaw la ɲɛnajɛ Mali tɔgɔ la bilan Mali tɛ dɛ nka waati n'a nataw ni Ala sɔnna an bɛna se Modibo Konate b'an bolo ka na Van Guitar o kɛra an ta ye ale ye Maliko faamu première édition na a tun b'a la deuxième na a b'a la donc directrice n bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin fara a kan o faamuna Cheikhna Fofana an b'aw fo an b'a fɔ laɲini minnu b'aw la don n'a nataw la Ala k'u bɛɛ lajɛlen ayiwa directrice an bɛ segin ma waati sera kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw ni folikan laban minnu mana k'i bolo i b'o kɛ an bɛ jɛmukan kuncɛ. Ok, Dala i ni ce an b'i fo donc ne ka kuma laban n bɛ fɔlɔ ka weleweleda kɛ Bugunikaw bɛɛ lajɛlen Sikasokaw Masigi Joyila an bɛ zone fɛn fɛn na an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ bɛɛ ka bɔ an ka su in laɲɛnama ya ɲɔgɔn fɛ denmisɛnninw kama pour que jamana yɛrɛ ka yiriwa n'o yiriwara dugu bɛ yiriwa so kɔnɔnaw fana bɛ lafiya voilà donc ni n bɔra yen nɔ n bɛna foli la donc an bɛ foli kɛ an ka dugutigilakaw Buguni dugutigilakaw an b'u bɛɛ fo parce que u ye salon ta diyan u y'a diyan an bɛ mairilakaw fo an bɛ gouverneur yɛrɛ fo mun ye an ka président ye Buguni yen nɔ Alhaj le général Ousmane Wele an b'a fo donc nin yɔrɔ la an b'an ka marraine fana fo salon marraine madame Seguna Jaminatu Fɔnba an ka ɲina marraine fana fo Anisɛn Sisoko an b'an ka parrain fo mun ye Isa Kulubali ye o fana ka foli bɛ yan an bɛ Buguni bɛɛ lajɛlen fo foli belebeleba yɛrɛ fana bɛ taa an ka Bildon équipe ma n tɛna se ka ɲina n ka équipe kɔ parce que n'i ye ɲɛmɔgɔ ye ni mɔgɔ ɲuman de b'i kɔ voilà mɔgɔ ɲuman de b'i kɔ bon n'i ye fɛn fana ta k'i b'a baara ni mɔgɔ t'i kɔ i kelen na to hali bi an bɛ k'a fɔ insécurité bɛ dugu la mais o bɛ kungo kɔnɔ u bɛ tɔgɔ da mɔgɔw nɔfɛ nin ko in na donc n b'u bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna voilà ayiwa directrice o diyara an ye an yɛrɛ fana b'i fo déplacement na o b'a to an bɛ segin Cheikhna Fofana ma ka kɔrɔfɔ kuncɛ kumaw ani folikan labanw di Cheikhna fana ma ka se ka
jamukan da tun waati sera o diyara n ye y'a fɔ cogo min don baara nin kɔni an bɛ fɛ k'a sigi sen kan ni ala sɔnna san o san ala ta kɔfɛ voilà parce que an jɛra ka ban n'an jɛra ka ban fanga de b'an na quoi donc an bɛ se k'a kɛ hakilinaw ka faamu dɔrɔn k'a fɔ nin fɛn in ka kan ni kɛli ye a bɛ mɔgɔw ɲɛmɔgɔ ma a b'a to mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ force dɔ b'an fɛnɛ la donc an bɛ taa ni ko ye pourquoi a ye marraine fɔ madame Sokora Jaminatu gouvernement de y'a kun kɛra parrain première édition Jaminatu y'a accompagné ni émission bɛɛ la et cette année musoba dɔ fana y'a accompagné donc an tɛ siran quoi an tɛ siran an kelen tɛ an kɔni y'a hakilina ta k'a kunkolo minɛ a dɔw sɔrɔ man di mais musoba nin a sɔnna ka tugu an kɔ ka sɔrɔ hali a kun b'an ye Amisɛli Sisoko y'a fɔ c'est une ingénieure agronome elle a plus d'une trentaine de permis quoi zone minière là a bɛ musow dɛmɛ maraîchage la kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu dans les zones rurales donc le développement communautaire a b'o la an ye kuma nin ɲɛfɔ a ye a ko ko c'est sanitaire donc maintenant a sɔnna a tugura an nɔfɛ il y a honorable Issa Kulibali Bafin de Dioula an ka zone d'intervention dɔ don donc an y'a ɲɛfɔ a fɛnɛ a sɔnna olu b'an ɲɛfɛ donc an tɛ siran ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ toujours ala k'u fɛnɛ fanga se voilà waati corona mɛ an bɛ ka dɔ fɔ donc an bɛ fo la ka Serifula bɛɛ fo k'a fɔ Serifu n'a nana peut-être sur a bɛ na on ne sait pas émission bɔ waati a k'a faamu dugawu a k'a kɛ an bɛ saba s'a yɛrɛ ma yanni émission yanni an ka fɛn ka ban se quoi n'ala sɔnna vraiment an b'a bɛɛ fo. O diyara n ye ayiwa lamɛnbaajɛkulu ka hakilina jigin k'a fɔ an ni ONG Bildan Mali maaw de tun bɛ jamukan kɔnɔ sɔgɔmada in na an tun bɛ ka kuma u ka ONG yɛrɛ a sigicogo a laɲiniw an'u ka baarakɛtaw fo ka taa se u bɛna soirée galaba min kɛ le 29 novembre Buguni ka se ka masala kɛ o kan yaasa laɲini minnu bɛ a kɔnɔna na olu ka se ka faamu an yɛrɛ fana bɛ Bildan Mali maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo a cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'an bolo kumaso kɔnɔ yan bi ni o ye directrice pays ye an b'ale fo ni o ye Mariam Diallo ye Mariam an b'a fɔ ni Diallo ala ka aw sen mɛn sira la yarabi laɲini minnu b'aw la Mali kalanko la ala k'olu sabati o kɔfɛ an bɛ Cheick Nefo fana fo ale ye chargé de l'éducation ye Bildan Mali kɔnɔna na an b'a fana fo kosɛbɛ a ka wuli ka jɔ ka bon yaasa laɲiniw ka se ka sabati o siratigɛ fɛ lamɛnbaajɛkulu an b'aw yɛrɛ fo aw fɛn fɛn kun sigilen don jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo k'aw barikada ka fɔ nin de kɛra an seko n'an damayira ye nin semaine ale kɔnɔna na jamukanko la n'ala ma basi kɛ n'a ye semaine wɛrɛ yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na yan'olu ci aw kan bɛɛ ala ka tile yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma bye bye. Ne ye Desara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye